Ni ko la ɲininka kɔnɔ duman tɛ se ka ɲininka la. Ko tɔn ni sisan a mugutigi tɛmɛ ka ye. Surasi ye jɛbura kɛ togola tɛmɛ ka ye Burama. Ibrahima ɲininka a mugutigi tɛmɛ ka ye Ndere. O cɛ da jɛman a yɛrɛ Mali tɛmɛ ka ye Ndere. Ne Burama ɲɔla a bɛna tigi tɛmɛ ka ye sa. Ifa ka jɛman a bɛna tigi tɛmɛ ka ye sa. Odinda Odinda a ye ŋanaw di ɲɔgɔn bolo an balakaw folen don. K'aw ka mankan da. Marasa ni juru tɛ kelen ye kuma sosoro. A ye bolo kɛ kuma sumaya marasa fɔ ka ne bolo. Dɔɔnin dɔnko marasa ka di. Kolema bɛ marasa lamɛn Tombouctou madiya marasa lamɛn Ɲafuge madiya marasa lamɛn Tinzawatɛni madiya i ye marasa bɔ kan ne teri. Burama so. Tala ni ye komi mara na kene lajɛ dɔɔnin na. Tala ni ye foronto mara na kene ma dɔrɔn dɔɔnin na. Ne Burama ne wala so ka di cɛ dɔ la wula mande la ŋɔnama ŋɔnama ni ŋɔnama mankan dɛ. Ŋɔnama mande fɔ ko wulen don. Burama ŋamana na ŋɔni da kan kalama dɔrɔn Mali fantan ni fantan kɔnɔ bɛɛ kɔmando cɛ ko dɔgɔfinna kɔmando bari. Terenizo. Jonga mugu la kele la. Asimu nga mugu la kele la. Ka faransi ma mugu la kele la. Asimu nga na mugu la kele la. Ka jogo kele mugu la kele la. Ko jonga mugu la kele la. Burama kana mugu la kele la. Ka cɛfaga mugu la kele la. Ka cɛlebo mugu la kele la. Ka jogomando mugu la kele la. Dɔɔni dɔnkoma marasa fɔ ka Burama wuli k'i tɔgɔ mango dɔɔni dɔɔni na la. Kɔnɔ de ye mɛri ko i tɔgɔ ma ne kɔ dɔɔni na nka ŋɔni duman dɔɔni. A bɛ baro ni fana dɔ. Depi a ka fɔ ɲɛna k'a bɛna fɛn san fiyɛ la ba fila bɛ. A ka ɲɛ faso kɔ ka ɲɛ baso kɔ ka ɲɛ wolodenninw kɔ ka ɲɛ furumuso ninnu la. K'a ne kɔnɔ ninnu kɔlɔsi kosɛbɛ kosɛbɛ. Wuli k'i bila kɔni nɔ ka dɔɔni fɛn ɲɛ na. Bi ye surasi ya don ye bi ye Mali la don ye jɔn tɛ wuya kuma ye. Kono bina kasi konya kanya ka kono bina kasi la doni doni no. Nanga chema nu no ko fina mori botangara. Polisi ya chema che ko foka mori botangara. Bamana de ala la wele ka botangara wele ka ne bulo. Sedan di ke torogo. Burama ji ka swasi ka yɛ ne kama i ye ko nin yira ko i bɛ soda la i ma mugu ci kɛ i ma wa faden kɛlɛ la i ma wa baden kɛlɛ la i ma wa jugu kɛlɛ la i ye sɔsi i y'a mabɔ dɛ jara tɛ sɔrɔ gansan na bari mana furu kɛnɛ ne ka t'i ye ni ne dusukolo bɛ ɲɔgɔn na ne bɛ ŋɔni f'i ye n tɛ nimisala ɲɛjugu ɲɛɲuman k'a dɔn ye mɔgɔ ɲɛmɔgɔ wele kan ne bolo la cɛ na n ka polisi dɔ ko f'i ye a min nɔ ko dilan ne kɔrɔ n'u ɲɛna e ma Mamadu Seli ko lamɛn ka bɔ polisi ya la ka kɛ guvɛrinɛri ya la o kan ne kɔrɔ n'u jigi to yɔrɔ caman ma e bɔra Burama ni so Nabila Burama tɔgɔ ma ni so ne wa sɔrɔ kɔrɔ la i ye ne dun ye dunu ka nɔ dunu ka bolo kuye ka mara bɔ su bonda la kuye bɔ dugu de. A ye tɛgɛrɛ fɔ an ka finitigilakaw kun sisan. Ko jala tɛ sɔrɔ gansan sɔrɔsi jala tɛ sɔrɔ gansan. Amadou aya bɛ min General Musa Traoré bɛ min nin bɛɛ kun ye maaw ɲɛmɔgɔ ye o bɛɛ bɛ min cɛ siranna i bɛ sa diɲɛ kɔnɔ cɛ ma siran i bɛ sa diɲɛ kɔnɔ ni siranna cɛya ɲɛ ni saya ma bɔ malo o bɛɛ kɛ la Burama min ma siran saya ɲɛ yɛlɛ tɔgɔla de ɲɛ Burama ne ta bɛ kuma la Nabila kuma ti mɔgɔ la ni kelen ma tuma di la mɔgɔ kun bɛ yɛlɛ lɛ farikolo bɛ yɛlɛ lɛ baba fɛ yɛlɛ lɛ dakun nɔ yɛlɛ lɛ jɔnkali man kɛra juru fɔ yɛlɛ welen kɔ filabele ma bɛn to se ni wula la ko Burama bɛ bolo la letina Burama bɛ bolo la ko Burama bɛ bolo la bamanan ya Burama bɛ bolo la ko Burama bɛ bolo la tɔgɔla de ya Burama bɛ bolo la sundara fɔlɔ cɛmaninw ye minɛ ko dilan dɛ. Burama min ma boli nɛgɛ ɲɛ lon kelen Burama min ma siran nɛgɛ ɲɛ lon kelen pe n bɛ cɛ faga taara n'u ɲɛ kelen pe cɛba mina lon na taara n'u bɛ ɲɛna cɛ faga lon min taara n'u bɛ ɲɛna ne ka ye cɛmaninw ma min bɛ ko dilan dɛ a kɛra Mali taba ye diɲɛ kɔnɔ ka diɲɛ wolodenw kɔ ka diɲɛ furumusow kɔ ka diɲɛ dɔgɔninw kɔ ka diɲɛ dɔgɔninw kɔ ka diɲɛ dɔgɔninw kɔ ka diɲɛ wolodenninw kɔ a la k'i ni di Mali nin ma Burama k'i teri di Mali nin ma Burama k'i tɔgɔ di Mali nin ma la te bɛ saya kɔrɔ dɔn ni malo ye n teri ni so e Burama le ne so mara na kini ma tɔɔrɔ kodɔnbili tɛ ma tɔɔrɔ la mara na kini laɲini mɔgɔ lankolon tɛ lajɛ la ne mana na kini sugu dɔn kodɔnbili tɛ sugu la na surasikɛ ni nɛgɛ ye ne so warawaransa ni warawaransa ne ma ɲama kɛlɛ ɲama la kirita i bolo la sigi janfɛrɛma ni guwata farima jiti ni matigi ni wala ne so Marana su dawala la ay de bangi wala burungani ne di joina siriya to la siriya to la pororo mabyan la da kuriya krembe nanga ba mana ya ngoni ndon ni jinya la wolo ko man kala tekele ni mo kala ni siri mangane wala ma sama ngane kala ngoni na ko ngana boje do yala dola. Brahma ko bamana ne unne Bamana ya ke bamana ya ke dola de bamana ya ke ka sui ka sei ka min vende oye kole moye ko bamana ya be bamana ya ke bamana ya ke dola de bamana ya ke mani manga ko cheli che manga Brahma ne wala tola de Brahma le la ko chelu bano Cɛfaga jɛlu bandɔ ko jɛlu bandɔ jɛlɛbo jɛlu bandɔ ko mani mamanga ee mani mamanga Buramatugula ko jɛni jɛmanga. Amani mama eh mani mama. Ah, Hakizora Mamadou. Ini kermaga. Eh, adalah. Asal. Bien, an karamɔgɔlakaw aw ni ko aw da sɔgɔ aw ni ta aw ni goni aw ni sisi an ka foli bɛ ka taa an filɛbaw bɛɛ lajɛlen la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. An b'a fɔ k'a fɔ aw da sɔgɔ aw ni ko donsow ka jirikɔrɔ baro nin ye an sigilen ale kɛnɛ kan. An bɛ a ɲini k'a lamɛnbaaw fɛ kɛba ka da kan dɔkun 2 kɛra an kun ti kɛnɛ kan nɔ an kun b'an sen kan ka da kan Mali ka bon. Ɔ an b'o de fɔ k'a fɔ anw tɛ to an nɔ na ka jamana kɔnɔ ko bɛɛ lajɛlen ɲaamɛ lafɔ. Ɔ nka ɲɛma ale bɛ to k'a fɔ an ɲɛna k'a fɔ ko sigidɔlaba o ti ko dɔn ko maa ka yaala jango n'i kɛra jama ka baarakɛla ye, n'i kɛra kunnafoni ɲiniba ye, n'i kɛra ayiwa jamukankɛlaba ye mun ni Mali kɔnɔ Mali kɔ kan maaw jigi b'a kan k'a fɔ ko i bɛ ka min fɔ tiɲɛ don, jani dɔn bɛ ni o ye. O kama anw tɛna to sigila nɔ la kuma bɛɛ an bɛ wuli ka yaala k'an ka jamana kɔnɔla la an bɛ se ka taa yɔrɔ min na an bɛ taa yen ka taa masala kɛ ni maaw ye, surtout an bɛ jamukan min kɔnɔna la n'o ye donsoya kɛnɛ ye, donsow ka jirikɔrɔ baro. Donsow ka jirikɔrɔ baro ye jamukan ye, jamukan min ni a bɛ sigilen jani kɔnɔna la yen nɔ araba o araba nɛgɛ kɛɲɛ 15 ka taa bila nɛgɛ kɛɲɛ 16 la lɛri kelen bɔɲɔgɔnko k'an ka jamana masiri an ka jamana danbe k'a dan kɛnɛ kan k'a yira diɲɛ na ani maa minnu bɛ yen ni olu taburun'u bolo ni olu taburunna soforo kunna olu ka se k'u ta ta ka wuli k'u jɔ n'a ye ka da kan n'i y'a mɛn jamana a ka seko a n'a ka dɔnko don. O kama bi yanni an ka don baara nin kɔnɔna la an bɛ ladɔnniya k'a fɔ baaraw bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsilen bɛ an ka ɲɛmaa fɛ Kasim Tarawele. An ka a ɲini aw fɛ donsow aw ka dugawu tɛ bi dɛ, a ye dugawu kɛ jani ye ka dugawu kɛ an ka ɲɛmaa ɲuman ye Kasim Tarawele. Sini kɛnɛya bɛ Ala bolo ani labanko ɲuman yarabi Ala ka kalifa an ni an ka ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen la. Baara ninnu a ta fanga ni laɲiniba minnu bɛ an na don nataw la yarabi Ala k'a bɛɛ lajɛlen sabati ni donsow ka dugawu ye. Nɛgɛw kɛrɛfɛjuru bamanan bɛ Keba bolo, ale de kɛn bɛ ka sigi bi ka ne kɔndi walasa diɲɛ bɛ se k'an ye cogo min na donsow ka jirikɔrɔ baro kɛnɛ kan. Bi an bɛ foli kɛ ka taa an lamɛnbaaw n'an filɛbaaw la ka da kan donsoya daminɛ ni bonya ye Keba, a bɛ kuncɛ ni bonya ye. O kama an bɛ an sɛnsɛn n'an sera dankun na an b'an bolo fila danko i ko sɛdunan ka yafa ɲini an lamɛnbaaw fɛ ka foli kɛ ka t'u bɛɛ lajɛlen la k'an ka dugutigiw fo k'an ka diinɛ ɲɛmaaw fo Isa diinɛ Mamadu diinɛ tontigiw hali maa minnu tɛ diinɛ la an bɛ foli kɛ ka t'u bɛɛ lajɛlen la k'an ka donsokɔrɔw fo minnu tɛ se ka taa kungoro bilen nka u ni donsoya gindo sigilen bɛ so u ni maaya gindo sigilen bɛ so an bɛ foli k'u bɛɛ lajɛlen ye k'u dansɔgɔ donsow ka jirikɔrɔ baro kɛnɛ kan ka foli kɛ ka taa kɛrɛnkɛrɛnya la an ka yɛrɛmarakafo ɲɛmaaw la n'o y'an ka maires ye, ka foli kɛ ka taa an ka sous-préfets la an ka préfets fo ka taa se an ka gouverneurs la ni ka taa se an ka minisiriso min ɲɛsinnen bɛ seko ani dɔnko sinsinni na an bɛ foli kɛ a la ka dugawu kɛ ka dugawu ɲini a fɛ ka ɲini an ka donso bɛɛ lajɛlen fɛ u ka dugawu k'a ye k'a dɛmɛ walasa jamana kelen bɛ ka doni min sigi a kun a ka se k'a ta a ka se k'a ta ka fanga nɔgɔya ye cogo min na ka da kan seko ni dɔnko Mali ye seko ni dɔnko jamana ye. An b'a fɔ da la Keba san kalo 12 nka maliyɛn ka seko ni dɔnko kun burunna kun soforo kunna ka da kan maaw ye seko ni dɔnko falen fɛn caman na. Dɔw y'a kɛ dayirimɛ ɲinina ye, dɔw yɛrɛ m'a dɔn ko don nataw la k'a bɛna don ba la, dɔw y'u ta fili soforo kunna, dɔw yɛrɛ ɲinɛna u ka seko n'u ka dɔnko kɔ. N y'o fɔ k'a fɔ n k'an ka jamana n'i y'a dɔn k'a seko n'a dɔnko dɔn walahi ti to walifɛn na bilen. O y'an ka seko n'an ka dɔnko dɔ ye. An ye namɔrɔ o kɔnɔ, an kalanna o kɔnɔ, an y'o ye kunun k'a ye k'a fɔ jamana ka seko n'a dɔnko n'a bɛ ba la a bɛ ladiriya sabati jamanadenw yɔrɔ la. O kama an bɛ dugawu kɛ minɛn min ni a bilara an ka minisiri bila b'a kunna a ta fanga Ala k'a d'a ma. Ka foli kɛ ka taa an ka lakana tigilamaw bɛɛ lajɛlen la, ka foli di ka taa an ka Mali donsobaw bɛɛ lajɛlen la, k'u dansɔgɔ u ni ko. Ayiwa, bisa an tɛna ko in bila dagiribada la. An ye kɛnɛ daminɛ ni an ka sɔrɔdasiw ye, lieutenant Burama. Ale tun bɛ, ale bɛ Bafulabe. Keba détachement bɛ Bafulabe, sɔrɔdasiw ka détachement min bɛ yen, 22 septembre tɛmɛba san 2025, donsomusow ye ɲɛnajɛ sigi. Olu b'a kɛ nin y'a tako duurunan wala wɔɔrɔnan ye. Aa, Bafulabe donsomusow u ye lieutenant wele a kɛnɛ kan, lieutenant Togola, ko a ka y'a kɛnɛ kan 20 janvier, armée ka don tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen don. Ɔ, hali n'a sɔrɔla jamana bɛ mugu ni kisɛ la, o k'a to jamanadenw bɛ ŋaniɲɛsiri min kɛ k'a ɲɛsin ka taa u ka lakana tigilamaw la, ka u ka lakana tigilamaw kanu jira la, k'o kuma k'u b'a fɛ a ka y'a kɛnɛ kan. Walayi, a n'a ka cɛdenw yera a kɛnɛ kan. O kuma an ye fɔli in daminɛ o la. O jurufɔba tun ye gɔnifɔ jigi ye, Kɔrifolo Sanbu denkɛ jigi. Jakitilaka don, a y'a sɔngɔ la don nin don in na dɛ. An bɛ foli d'a ma n'a ka donsomuso bɛɛ lajɛlen. O tuma an ye o kɛnɛ ta waati min na, an bɔra yen, nka an tɛ jigila bila fiyewu pewu dɛ. Nka an b'aw ladɔnniya k'a fɔ bi an bɛna kuma fɛn minnu kan bakuruba la, Keba, o ye k'a fɔ fɛn min ye, an taara an ka donsokɛ dɔ masala, Banjugu Tintin, ale bɛ Manantali kulu sanfɛla la, Bamafili yɛrɛmara kafo fɛ. An taara ka taa ale baro. Ɔ, nka ayiwa, n'i ye an kumakan kɔni sumalen ye, Keba, donsosogo caman, donsosogo de ma sɔrɔ ka somo sanba ma sɔrɔ donsosogo la. Ɔ, ni donsokɛ kɔni ko ko na, aa, tiɲɛ na, an ti jeli, an ti, deli, an ti jeli ye. Ɔ, nka an ye donsokɛ kɔni cɛ dumanw ka jeliw ye. Ka da kan, an bɛ taa cɛw masala de, n'an ye ko ye u fɛ baro la, an b'o yira diɲɛ na. A bɛ dusukolo di cɛ tɔw ma, u k'a dɔn k'a fɔ ko ja, ko cɛya ka di k'a sɔrɔ dabara damana tɛ. O tuma an taara cɛ in baro. Keba kɔni kɛra baro ye. Ɔ, an sigilen bɛ sa ka an ɲɛmajɔ. A ko k'a fɔ ko n'Ala sɔnna, ko seli, yanni seli kɔni cɛ, a k'an bɛ donsosogo sɔrɔ dɛ. Ne ko kabini kutubu kaba ko, n ko ne ti layidu la. Ɔ, cɛya ko ma kɛ layidu ye, n ko ne kɔni ka yala. Sisan sisan ma bɔ kow la fo k'a kɛ layidu ye, an ko si ti mɔgɔ la. Nka donsokɛ ni numulaka don, a y'an deli k'an bila soforo kunna. Ɔ, k'ale y'an wele ba ye sa, ko nka ko an k'a manto yanni seli cɛ, ko kuma an bɛ donsosogo sɔrɔ. A n'a karamɔgɔkɛ Kɔtɛ Dere ka karamɔgɔ kalanden don, ani Farabana Musaw ka kalanden don, Vieux Kante. Banjugu Tintin. Ayiwa, ni Ala sɔnna, ni Keba bolo ma sɔsɔ fiyewu, an bɛna o ka masala di aw ma bi. N'an bɔra yen, waliya yɛrɛmara kafo la, waliyakaw fɛ yen nɔ, olu ka ayiwa dugu min bɛ wele ko Sɔngɔ, Sɔngɔ, dɔw b'a fɔ ko Jajiya, donsoba Musa, Ala ka hinɛ a la, ale fatura. Ni donso fatura an ka Kayi mara la, maninkaw ni kasokaw don, dɔw b'a fɔ ko k'a jisigi kɛ, dɔw b'a fɔ ko k'a fugutigɛ kɛ, o ye maninkakan ye. Maninkaw ko ko fugutigɛ, kasokaw ko ko k'a jisigi. O baara tun bɛ sen na yen nɔ. O tuma, kalo tile 19 a n'a tile 20, mɛ kalo tile 19 ni tile 20, an yɛrɛ o kɛnɛ kan. Keba, o taama ɲɛmaaya tun bɛ waliya donsoba bolo, Mahamadi Sisoko Tanba Fetu Mahamadi, ale n'a ka donsow. O tuma an y'an sɛbɛkɔrɔ sɛnsɛn ka taa o fugutigɛ kɛnɛ kan. Donsow bɔra Nari ka bɔ ayiwa, Magadugu, ni ka na fara waliya donsow kan ka se ka laada in lakile. O kɛnɛ kan, an ye waliya donsokuntigi sɔrɔ, ale y'a ka kɔrɔfɔ lase. O tuma nisɔndiya min tun b'a la, ani folikan minnu b'a bolo, ani fugutigɛ yɛrɛ a bɛ lahalaya min na bi waliya mara la, n'o ye kɔsi ye, a bɛ lahalaya min na waliya mara la, a da donna o la k'o ɲɛfɔ. O kɔfɛ, bamaatɔ min ni an taara ale sugo la, ale ka kɔnsi la, ale ka fugutigɛ la, o tuma a kɔrɔkɛ, ni o ye Magan ye, Sɔngɔ Magan, n'u b'a fɔ ko Jajiya Magan, o tuma ale fana sɔrɔla ka a ka dɔgɔ in min bamaatɔ in, a y'a da don a la baara kelen dɔw la k'o ɲɛfɔ a ɲɛna. Ani kɛrɛnkɛrɛnya la, ale de y'a ka sɛ faga don na. Anw fɛ yen, ton de bɛ yen. Ɔ, Keba, donsoya don sira fila don dɛ, ton wala dango. N'i ma don nin sira fila fɛ, i ye mugucila de ye, i tɛ donso ye. Siga foyi dɛgɛlɛ t'a la. E kɔni bɛ mugu ci, i garijɛgɛ ka di, i bɛ sogo fa, nka i tɛ donso ye dɛ. Fɛn fɛn ni e ni kun bɛ se k'a kɛ, e bɛ se k'a bɛɛ lajɛlen kɛ, nka tana t'i la. Ɔ, n'a bilenna yɛrɛ fana, kɔsɛmɛ yɔrɔ t'i la. Ɔ, to ni dango, o ye cɛbakɔrɔw kɔsɛmɛ yɔrɔ, o ye donsow kɔsɛmɛ yɔrɔ dɔ ye. O tuma an taara ka taa kaburudon na ka taa o baaraw kɛ yen. Ayiwa, kalo tile 20, baara ninnu bannen kɔfɛ, baaraw kuncɛra. O tuma an sɔrɔla ka segin ka na. Ayiwa, o kɛnɛ kan, waleya donsow, olu bɛ sɛbɛkɔrɔ bɔra kosɛbɛ. An bɛna lajɛ o baara ninnu kɛra cogo min na, an bɛ o ye kɛnɛ kan yen nɔ. O tuma, nka donsow olu donna cogo min na, Waleya donsow olu donna cogo min na, an b'a ɲini Keba fɛ ne a ka labɛnw sabatilen don, olu ka rentrée a ko o d'a ma, n'o ye donsow donni ye. Olu donna cogo min na, an ka jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Gomu Sanbu ani Sanbu Danbele, Fɛnkura Sanbu, olu de tun bɛ ka a si min fɔ. An ka jɛ k'a ɲɛmada o kɛlen dɔw fɛ dɛ. Ayiwa, o tɛ baasi ye. An b'a lajɛ ka a lajɛ ka an yɛlɛmɛ ka da kan an ka ja minnu bɛ Keba bolo, Keba fan fɛ, olu ma an jaabi fɔlɔ. O tuma Keba ale ni labɛnw bɛ ɲɔgɔn na. Yanni o labɛnw ka sabati, an bɛ taa Mahamadi Sisoko, n'o ye waleya donsoba ye. Ale ye lase min kɛ, ayiwa, fugutigɛ in kɛnɛ kan, Keba, an b'a ɲɛmada o dantigɛ fɛ. O kɔfɛ, Bamatɔ yɛrɛ balima kɔrɔkɛ, n'o ye Jajiya Musa kɔrɔkɛ, n'o ye Sɔngɔ Magan ye, ani n'u b'a fɔ ko Jajiya Magan, fo ka taa se a terikɛ ma, olu bɛɛ lajɛlen ye Bamatɔ ye mankutu. An ka jɛ k'a ɲɛmada olu fɛ, Keba. Waleya commune de Sukuntigo ti Mahamadu Sisoko. Sababu men ka nasija an ka ni ne taara na mɔgɔ baalu kun. Ni duso sata dɔrɔn, dusolu si ɲɔgɔn tara jɛ ka butego kɛ. Ma kɔrɔmusa na sata e ka kumakan wala simma. Nka ala si jamano dusolu ma. Mɔgɔ jate min bɛ jan e tɛ hanya b'a la. A kun tɛ dɔ kɛ ten. Ko duso banna sala, duso le b'a kunko kɛ la. Ɲanguya tɛ la dusuya to. N bɛ mɛn ɲini na dusolu fɛ, hari bɛ n ka dɔ hara na tɛ si to kan. Puisque ne ka mɛn ko n ka kuma nɔ ala ka siya le. Ni n ka alo ɲɔgɔn nɔfɛ mɔgɔ ma mɔgɔ sɔsɔ, na baaro si bɛɛ. N bɛ na jamano ɲɛmɔgɔlu n b'i kɔntɔn na, i la tɛ si t'o la. I ka laɲiniŋo mɛn kɛ, n tɛ dun ni na dusolu bɛ o laɲiniŋo le to. N ka dun da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. N bɛ mɛn o la dusolu ɲɛ, ayiwa, n tɛlen bu kariti, n tɛlen bu kariti, o n t'a to dɛ. Duso bɛɛ le mu kelen ti. Ala ka ɲɔgɔn dɛ ma. N je kun ko mɛn sɔtɔ, n bɛɛ ka di a la. K'u jɛ n'a mɛn ma jamɛ, isi, ala si ɲɔgɔn na lɔn ka taga ɲɔgɔn fɔ, ka a donn'o ta. N'o o le ɲini na dusolu hɛ, jajiya dusolu. Wo ka wolelu kunko mu, wolu kunkun tɛ dɛ. Wala commune dusolelu kunko mu. Ayiwa, Magadugu commune dusolelu kunko mu. Ka ho jamu ka sole ti, jamu manigalati wonte je dusuko bɛɛ mu dusu kun kelen ne ti. Bɛ ɲini na ɲa, mɛ ɲini na ɲamɔgɔ dulu fɛ. E k'i tɛ siti sifara no ɲɔgɔn ka ɲaamɛ. E k'i tɛ siti o la. Fo dusolu si dun da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. Yo mɔgɔ min dun n'a bɛ ɲuman kelen ye, ayiwa, n'i bɛ si la dula dɔlu mi ka kan k'a fɔ. N baden dɔ kaw ma di k'a ta fɔ fana. Na kɔntɔn dɔ ba ma k'a tugu ala de ma si ta ma. Ni fugutegɛ na. O bɛn ta fugutego nka tara ɲaamɛ. Yɛlɛmo dun t'a to bari bi ko pagan yɛlɛma ma k'a tugu ni n jiwa ka taga silo bula a si taga kasa la. N'o tɛ fugutego nka tara ɲaamɛ ni duso sata dɔrɔn, dusolu si ɲɔgɔn tara jɛ ka maraheŋo ni wulakɔnɔ sugo wo bɛɛ le bɛ faga la. Furetigolu si maraheŋo faga, dusolu si wulakɔnɔ sugo faga. A bɛ kɛla kungo mɛn na. Puisque duso bana dunna wulo kɔnɔ, a bɛ baaro mɛn kɛla. N'a sata, fugutigi kungo le mun ka ɲɔgɔn tara, ala si nɔgɔya k'a ɲɛ ɲaamɛ. Ala si nɔgɔya ladullo kɔnɔ ɲaamɛ. Ka tugu ni tiɲa le mo, bari ni tiɲa, a bɛ barako le lasi la duso la mɔgɔlu ma, ani sigiɲɔgɔnlu. Ni wo kɛta wajibi, minnu b'a tɔgɔ i ka kan ka ɲɔgɔn tara ka wo duwawu k'a ɲɛ. Ayiwa, ni n bɛ tagala, n si taga kaburu da la, ka gidolu gosi je, ka na duwawulu kɛ. Ala sago i sago. Karamɔgɔ Mahamadi, O diyata n ye jamana kuntigiw la décision n b'a kɔntɔn na i hanya bɛ jama la bi o tunko le fɔlɔ ta n tɛ tunu ka tungo bila bari a ka mɛn hɔ a diyata n ye ɲaamɛ sile n tɛ dulu n bɛ ɲɔgɔn jɔ le kɛla ka tungo la dɔ dun kɔndɔ ni sanɛ alantelu bɛ jahen bɔle to koto mahamɔgɔlu ko dankuŋo ntelu man dankulo ntelu ka tungo le lɔ kɔndɔrɔ ni sanɛ kabari président ka wo ŋanne la siti nte duni na dusolu bɛ dunni wo dale he mɔgɔ balu ka bula jamen dulu ba he ka taa jema kala président ne te sito ka ŋanne min b'a la dusuya dusolu ma ayiwa président man deli ka a ɲɔgɔn ŋanne kɛ dusolu la ala sagi sago. Ayiwa nin tun ye Mahamadi Sisoko ye Tamba Feto Mahamadi ale ye waleya dosoba ye a ye bakuruba la foli kɛ ka taa ayiwa bɛɛ lajɛlen la ani k'a yira bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ fɛn min ye ayiwa doso kɔni ye laada min ni o ye fugutigɛ a tun bɛna bɔ a minɛn kɔnɔ n'o tɛ maa bɛ se k'a fɔ ko a kun bɔra a minɛn kɔnɔ a kun jɛngɛnna nka ko k'a da jamana yɛrɛ ɲɛmaaw kɛlen bɛ ka latigɛ mun ta n'o ye k'a fɔ an ka seko ni dɔnko ka don ba la 2025 o ka kɛ an ka seko ni dɔnko san ko bɛna ale n'a ka doso yɛrɛ fana bila u bɛna lagɛw kɛ k'u cɛsiri walasa u ye kɔrɔlen minnu da ayiwa kɔrɔmɔgɔw bɛ fɛ k'o kɔrɔlen fana ta walasa ka se ka dɛmɛ don u yɛrɛ kun ani jamana ma bawo diɲɛ man kɛnɛ. Ɔ aw tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ hali bi an bɛ to jajiya dɔw ko ko sɔngɔ ale bɛ waleya yɛrɛmara kafo fɛ ani waleya cɛ a bɛ taa kilo 21 wala kilo 22 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko la ayiwa ni kebala bɛnnen don a ka kɔrɔfɔ tɔ ninnu di an ma jajiya maga ani ayiwa a terikɛ bamatɔ yɛrɛ terikɛ an bɛ jɛ k'olu lamɛn ɲɔgɔn fɛ kɛnɛ kan yen nɔ. N tɛlɛ mu jajiya jara magati n tɛlɛ mu Makɔrɔ Musa kɔtɔkɛ ti Makɔrɔ Musa muso fila de b'a kun a denw mɔgɔ 16 kɛba mɔgɔ 8 satanba dɔw ta kɛba 3 dɔw ta kɛba 8 mɔgɔ 12 a denw a ka baara min kɛ n tɛlɛ k'a sigi tungo kan n tɛlɛ n'a ka ko bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ n dɔgɔlen hali mɛ sa n tɛlɛ tɔgɔ ka taa ten bari an tɛlɛ na taga dusu kɛ ɲɔgɔn ye ani ni Mahamadi ani a n'a ka ɲɔgɔn mun ni ka yen kan kili a ka ne ka ilon da he ani ne ka baro ko wulo kana ni ta baro a ka baro men ke bɛɛ b'a kala wa an dole ni jide na jang Musa ka minɔ men na boy jang a waga sale de a ka baro men ke ala baro men ko foyte ni dusante ani seno ani jula ala baro mun ne karamɔgɔ fɔlɔfɔlɔ nafolo bɛ awa wala commune dusu président Mahamadi Sisoko n'a la commune dusu musoman n'a kɛma nafolo b'a bɛɛ ɲɛ Musa Makɔrɔ Musa jaja ja terikɛ le kɛtante Mahamadi Konate ti fɔlɔfɔlɔ mun ne a terikɛ fɔlɔfɔlɔ mun tɛ le ti ka su kɛ ka wulo kɔnɔ kɛ a ta jaja ja makabula hatakola nte jalamakan Mamudu Namakɛ Makanjan kɔnɔ Gojeluma Kunkuba Antoni ni Musa ka nin bɛɛ kɛ Gawamaji awa Sabarisi kuro Tubandin kuro an tɛlɛ ka nin bɛɛ kɛ Musa bi a tagata tɔɲa su mɛ n si duwawu k'a ɲɛ bɛɛ ka duwawu k'a ɲɛ awa a tagata jɔn mɛ ala k'o nɔgɔya ma kɛnɛ mati an ka wulo kanu ka dusiya kanu awa ɲa bɛɛ ma yɛlɛ dusu kuntigiw mun tɛ Mahamadi Konate le ti kɔbɔkɔtɔba bi n tɛlɛ b'a bɛɛ kunna ni Mahamadi n'a la commune dusolu n'a ta ka na nakaranden la fugutigɛl'o kɛ o si diyan tɛ ɲɛ ka bonya ma n si fɔlɔ di Mahamadi n'a la commune dusolu ma hali bi commune ala commune dusu tɔn ala k'a barikɛ ala k'a n'a la karandelu kan bɛn ala k'a ni kan bɛn ala hali bi na dusu tɔn ye ala k'a yiriwa ala k'a yiriwa so to k'a yiriwa tilo to n ko nin barikɛ d'i ma. Bien, nin kun ye ayiwa Jajiya Musa teri ani a kɔrɔkɛ, olu kɔni u ka lasew lase k'a yira k'a fɔ an ka seko ni dongo cɛba dɔ k'o taara da ni o ye Jajiya Musa ye. A taara ka den dɔw to a kɔ, ayiwa, ani musow. Nka baara ninnu an ma se k'a bɛɛ lajɛlen labɛn ka kɛ ni waati koronko ye. O tuma an bɛna to dɔkun nata, an bɛna jamukan in kɔnɔna la, an bɛna baara tɔ bɛɛ lajɛlen labɛn. An ye kungo ni ɲɛ fɛn fɛn sɔrɔ yen, fɔli senkolaw dɔn ani donsoya kumaw la, an bɛna bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan dɔkun nataw la ka a di aw ma an ka jamukan kɔnɔna la yen nɔ. Nka an ti bɔ waleya n'an ma foli kɛ ka taa Madigata Fofana la. An karamɔgɔ Madigata Fofana, an bɛ foli d'a ma. Keba ale ye donso kanuba ye, wa donso dɛmɛbaa don kosɛbɛ. Waleya seko n'a dɔnko ka d'a ye kosɛbɛ. An b'a fo a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ye fo a ka poste la ko a dansɔgɔ ani ko. N'an bɔra yen, an bɛ kɔntɔrɔn sanɛ donsoba, an bɛ foli kɛ ka taa la karamɔgɔ Madu Dunbiya, an b'a fo ko ani ko a dansɔgɔ, ka foli kɛ ka taa ayiwa an karamɔgɔ Waw Konate la, an bɛ Waw Konate fo Burkinakaw fɛ yen nɔ ko a dansɔgɔ ani ko, ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen di Keba ka taa an ka donsow la minnu ni olu kɛlen bɛ ka donsoya minɛ u tɛgɛ fila la. An bɛ foli kɛ ka taa karamɔgɔ Kɔtɛ Diri la ko ani ko donsow ka kɛnɛ kan yen nɔ, ni ka foli kɛ ka taa ayiwa an karamɔgɔ Vie Kante la. An bɛ foli d'a ma donsow ka jirikɔrɔ barow, an b'a fɔ ko a dansɔgɔ ani ko. Karamɔgɔ Bozo Mama Maɲanbugu la, an bɛ foli di ka taa yɔrɔ la ko a dansɔgɔ ani ko, ka foli kɛ ka taa Gomu Sanbu la, ale ye simi fɔlaba ye. Waliya kɛba an tɛ fɛ si min ka tunu ka da ka maninkala ani kaso olu donsow walasa u ka walawala fo ka sinbi juru de kɛ olu dɔn fɔli ye. N'u y'o sɔrɔ ka ban wa, a bɛ si k'u kulo fo ka dugusɛ jɛ. O tuma donsokɔrɔba fara donsodennin kan, aa u fari kalalen u bɛ se ko bɛɛ lajɛlen la o la. O tuma an bɛ foli kɛ ka t'u la ko u dansɔgɔ u ni ko. Sisan an b'a lajɛ k'a lajɛ ni labɛn minnu sabatilen. Ɔhɔ Keba, ni yɛrɛ jate don. Ɛyi ɔhɔ nin ye an ka donsoba minɛ dɛ. Bakari tunin dɔ bɛ nin la an ka dɔ ko yange diya maka ne ka jaba dɔ dan na kila da bi do kila olu la bago jamana to ni me maruta lumme dara ni na ja ja te lumme kula musa la ku nyuma te na toro aka kuma na nya mo di sunji ba aka ja ba di ma hani lulla da jaro ya mbulu ya Togana tiga janna kero kana tiga sambuja kana ka janne donge waliya fulo ngana ka janne donge jaba sirme sambuja ngara nindo ko waliya bati ji kunna ko ngata ora kilime me janna le tuba kilime me para musa ro ka jonde ma wulula mutu be kasta wulula ke toro ma ka tonte panna intoro ma ka tonte panna jalali ne Mamadu ko ko samu sangare ko tonte panna wanda aso kirila ka no ne dalle de kini ti sai bari Mamadu njabi hola la gingo kila so ko nya ba ho ho na la ga na banda tanna ne bi na nyola don me hauro na mu ko yala dana lo le Jaja kala mari sara manna me kamma turi badunna amari sanjante me la diwe badunna daranni akiri kando danna batabe pandi jambala tanni danna jonte bala babu sajan kan solima adu wuri ta jabo to lumme angi jogo tara nyamo me to angi nyoko tara nyamo to kata ko Hauru ada mo banta sira da mati da mati dolo ya ko to dangi manyo sinna kelin kaloto hamma surwazi sanduna na mo ni kalan sanduna na mo khila ata ko lume anna da danna bangonto hamari da ja bennun ta ko janjan sabari tribaduna janjan sirme danna sabari ja ja karam mari sara manna me gamma Siriba janna Tuba mamaro ka kende tuba Burana janna bariga Kalamari sara yo dia tanna Ni lo da ro ya puruma ya ajalo ni nda ma ya Ni la basi da na jo ma sai bari mamado Kira si ta tamba ma ma ja ba ko ngara ha mari sanjam bang kon to ko ngana danna sarakate Sai bani mamado danna le ka danna si tumalo danna le ka danna dalo Tambala sambani magandu Shiriba janna dilo suata Sirika siringa ndo pada sangola dunia dunia baina dunia de Wadu beba na joma Bala babu sajan kan sori ma wuru da jinke jonna no benya mo tamalanga khide bu janjan sirmenna Amma sanjan to khida mo bonda la ina mo kan ko ji nyampa me jalni da Mamadu le ya jila Ala musa da ku ma la kuran ta ko khida salin ta kono ke hindin do konde waliya de Danne le bada na jola ter sambula na kunyuma da tembo mama bakari tembo te waliya ko hana la kunna kulunga ta kanda nyame bulanda nyame bule kurma ko wani ndo ko suma ya ta din Sandi zola danna bi zola Nana nana abudu Kalamari sara wuri jama'a kije Hare banna jagoya na Hare banna jagoya na Sina kare jago banne Ulamma kare ne badi minna Bala ka jambanta Bala goya ni doko jabaru rintugo Kunda madanna bariga Siriba danna bariga janjan yan kunturula ini dogon de so mai bariga Sirin danna salama alayka salama ne to kunduru jansa Hani sirin danna hani te kumbola kuluna Tala maki sama kala ba danna bara maki ja Siriba dunna danna da ke ba dunna Dongola tege danna gero gero tege Siriba danna jangari Mamadu ye jalani na Mamadu ye Dangan tore ma ju isege subhanande Nga jalani na Mamadu nga nyamo bonda la nyamo kana kuji nyama Tonto tore ngara ni mbola koni nda masaki jama ma to ri salama leka sala bene ne ne Siriba danna Komi bula mbolila me yabani bula molo dani somolo lume kanyande Tanga tore ba joni sege subhanante Hori ne ka jabo badia Hori me tare bana wadia Usmani bana bariga Danna kasi danna kundama Alimatare bana mawali adu keberiya damalu mamma Ala jo kibila tare ka holonya moto waliya Tamale emele lo tamale yo Siri bada le tulu kuma ni kaji wani tonya da kirinti kuma wa tonya la karonte kubanna Surubare sambu janja siri me kuma den karo mandin Ah bari yakunda Ilmende ma se hola dondi agana tariya Aya ni kun ye Gomu Sambu ye. Gomu Sambu ale tun bɛ ka kuma dosow ma. Keba ni cɛ bɛ sinbin fɔ kojugu. Ale kɛra san 1988, ale kɛra Waliyamara donsogɔni fɔlaw, maninka sinbin fɔlaw, n bɛ se k'a fɔ gɔni fɔlaw ka président ye kabini san 1988. Donc o waati b'a yira k'a fɔ ko cɛ nin kun bɛ, a bɛ baara min kɔnɔna la, bi la ko tɛ, bi ma bila baara nin kɔnɔna la, wa a y'a ta fan dɔ baara nin kɔnɔna la kosɛbɛ. Cɛ nin yɛrɛ fana, a ye sogo façon bɛɛ lajɛlen dɔ faga, fo n'a bɔra sama la, ka da kan ani minɛnjan o ka dɔgɔ kunkɔrɔ, n'o tɛ wara kɛlɛ kɔni ko tɛ. A ye wara kɛlɛ kɛ, ka dagɛ kɛlɛ kɛ, ka sigi kɛlɛ kɛ, ka tanko kɛlɛ kɛ, nka o bɛɛ lajɛlen n'a ta, a bɛ ka juru fɔ cɛw kɔ hali bi. O de kama n'i miiri kuma dɔw la, Keba, n'i ma kasi, i b'i kunkolo firifiri ka da kan. I b'a ye maa bɛ tugu cɛ dɔ kɔ k'a tanu, a ti ko k'a fɔ a bɛ i ni ko bɛɛ lajɛlen cɛ, nka baaraw n'u tɛmɛsira don, jiw ni bolisira don. O kama an bɛ cɛ nin fo k'a waleɲuman dɔn a ka bonya a n'a ka bisimilali ko ɲuman na, fo y'a fɔ Gomo Bojarankɔ ma, o bɛ waleya yɛrɛmara kafo fɛ. An taara Banjugu Tintin, n'o ye Bamafilɛ yɛrɛmara kafo ye, Manantali kulu sanfɛ. An taara ka taa numukɛnin dɔ baro k'a lajɛ n'a sɔrɔ a ka di. An taara ka taa lɛgɛlɛgɛ n'a sɔrɔla a y'a a fɔra cogo min na, n'a b'o cogo la, ka taa ka donsoya sifilɛ, ka taa a ka maaya sifilɛ. An y'a sɔrɔ maa don, a y'an bisimila ka ɲɛ kosɛbɛ, nka a ka donsoya, an taara ka t'o sifilɛ. A barika Vieux Kante, an b'a fɔ a ye ko a danso ani ko an ye masala min kɛ ni ale ye, Keba, an yɛrɛ bɔtɔra a kunkɔrɔ, an taara ka taa o masala kɛ ni ale ye. An ye masala kɛ n'a ye kunkɔrɔ, ka tila ka taa tɔ kuncɛ so. Ayiwa, an ka jɛ ka ɲɛmada o masala fan dɔw fɛ. Ale yɛrɛ nana cogo di donsoya kɔnɔ? A karamɔgɔ ye jɔn ni jɔn ye? A ye kolagɛlɛn minnu kɛ donsoya kɔnɔ dakurunya damadɔw la, a bɛn'o yira an na donsow ka jirikɔrɔ baro la. A y'a aimer, ka commenter, ka partager. Aw dansɔgɔ, aw ni ko. N'o t'an bolo donso sogo ye, a diyara ma ye, ne bolo donso sogo ye, a ma diya ma ye, ne bolo donso sogo ye. O tuma an bɛ foli kɛ ka taa bɛɛ lajɛlen la, Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, k'a fɔ an ka donsow ka jirikɔrɔ baro jani sanfɛla la, an y'a dabɔ nin de kama, ka yala donsow kɔ, so cɛw ani kungo cɛw, k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna k'u dansɔgɔ ni ko, ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen di ka taa an ka sigida diinɛ ɲɛmɔgɔ la, Isa diinɛ, Mamuru diinɛ tontigiw, ale maa mun tɛ diinɛ la, an bɛ foli kɛ ka to a dɔnbaliw. Donsoya kariti tigilamaaw de ye kuma min na donsow yɛrɛ la. O tuma an k'a lajɛ an ka donsoya nin bila minɛn kɔnɔ, nka jɔnni bɛ se ka donso? N'an ye fɛn fɔ min tɛ min ni sahaba ma bɛn, an b'o o yafa daliw fɛ. Denmisɛnnin kuma de don. Denmisɛnnin wulu sen ka di, mɛ a tɛ kungo kungo sen faga dɔn. Ne Vieux nana donsoya kɔnɔ cɛya de nɔfɛ, parce que donsoya ka di. N'i ko donsoya, i ko tilennenya. N'i ko donsoya, i ko a ye kɛ ɲɔgɔn fɛ. O ye ne don kun ye donsoya kɔnɔ. Ne ye donsoya sɔrɔ an ka so fa kunda, n y'a sɔrɔ an ka so ba kunda. Ne yɛrɛ ye karamɔgɔ fɔlɔ fɔlɔ, o de ye ne bɛnkɛ k'a ka kɛ tan Bojarankɔ ma. O ye ne karamɔgɔ fɔlɔ fɔlɔ ye donsoya kɔnɔ. Ne karamɔgɔ filanan donsoya kɔnɔ, o ye Kɔrɛ Diri Bamakɔ Bajala. Ne karamɔgɔ sabanan, o de ye Musafa Jalo ani Mamadi Kadafi ye. I dansɔgɔ. I dansɔgɔ. An bɛ an lamɛnbaaw ladɔnniya an'an filɛbaaw k'a fɔ aw ɲɛ ye nin cɛ min na nin ye, a kana taa ɲini yɔrɔ jan na. Donsoya kuma dogonnenw, a bɛna sɔrɔ bi an ka bi jamukan kɔnɔna la. An karamɔgɔ Vieux, maa caman bɛ zorodoroki don, i ma cɛw bɔ, a bɛ somaw cɛla, a bɛ donsow cɛla, mugujɛ cila ka ca, donso man ca, dayirimɛ ɲinina ka ca, donso man ca, a ye n bila n bɛ n ta faga, o donso ka o mugucila ka ca, mɛ donso man ca. Ne fa sera ka marifa to n bolo, o ka ca cɛw cɛla bi, mɛ donso man ca. An y'i komi donsoya sira fɛ, an nana i baro donsoya sira fɛ. I ye karamɔgɔ minnu fɔ sisan, diɲɛ ye ninnu tɔgɔ mɛn ka da u kɛ baaraw kan. Karamɔgɔ Vieux, diɲɛ de bɛ k'an lajɛ. E don donsoya kɔnɔ, nin bɛɛ y'i karamɔgɔ dɔ ye. I donna donsoya kɔnɔ ani bi cɛ, i sera ka baara jumɛn jumɛn kɛ donsoya nasiraw fɛ? Alhamdulilayi rabbil alamin. Karamɔgɔ, i nin ye ɲininka o yɔrɔ la, o diyara, o yɔrɔ diyara n ye kosɛbɛ. Ne Vieux don donsoya kɔnɔ ani sisan tɛ, depuis 95 fo ka na bila sisan na, an bɛ 2025 la, ne bɛ donsoya la. Tiɲɛ yɛrɛ la, donsoya ka di, parce que ne sera ka ko caman k'a kɔnɔ. N ye fɛn caman ye, n sera ka baara caman fana kɛ. Dansɔgɔ. Sogo faga la, n ye mali caman faga, o kɛ ɲɛnabaga caman bɛ yan. N ye wara caman faga, o kɛ ɲɛnabaga caman bɛ yan, fo ka na se wari ni kalan kunda. O sogo tɛ yen ne ma dɔ kɛlɛ min na. Dansɔgɔ. Fo n'a kɛra sama ni sigi ye. Sinon o sogo tɛ yen ne ma dɔ kɛlɛ min na. Awɔ. Karamɔgɔ Vieux, an b'a dɔn e sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Bafulabe cercle ma, kɛrɛnkɛrɛnnenya Manantali kulu sanfɛ, n'u b'a wele ko Banjugu Tinti. I ka donsoya nasiraw fɛ, i ka sogo fagalen kɛra nin ye. An b'a dɔn donsoya ye ko la gɛlɛn kɛ cɛw, a bɛ fɔ olu ma ko donsow. Yala i ka donsoya kɔnɔ, i ye ko gɛlɛn jumɛnw kɛ, gɛlɛya jumɛnw y'i sɔrɔ donsoya kɔnɔ, i bɛ se k'i da don dɔw la wa? I da sɔgɔ ni ko. Karamɔgɔ, o diyara n ye kosɛbɛ. Gɛlɛyaw ye ne sɔrɔ donsoya kɔnɔ, gɛlɛya caman, an bɛ dɔ fɔ ka dɔ t'an kɔnɔ. O gɛlɛya fɔlɔ, o kɛra sogojugu faga ye. I y'a faamu, ne Mali fila jɛ kun kan kelen. Mali nana ma su fɛ ko Vieux, ko k'i bɛ taa ne kɛlɛ, i kana ne kɛlɛ dɛ, n'i ye ne kɛlɛ a man di la dɛ. N ko aa, n ko an bɔkun ye n'an ma sa an bɛ balo. N ko fo ne k'i kɛlɛ. Ko n'i dun ye ne kɛlɛ, k'i sogo tɛ dun dɛ, k'ale sogo tɛ dun. N ko tɛ baasi ye, n ko ne kɔni kɛ m'i kɛlɛ. Ala nana kɛ ne Mali fila jɛ kun kan kelen, a sogo fana ma dun. Kɔtɛ diri b'o seereya. N ye Kɔtɛ diri wele a don, n ye Mali fila jɛ kun kan kelen, mɛ Mali ninnu sogo ma dun, mɛ n y'u su yira la. Kɔtɛ diri bɛ se k'o seereya. U sogo ma dun ka da mun kan? U sogo ma dun parce que layidikan min tun b'an ni ɲɔgɔn cɛ, o de y'a kɛ u sogo ma se ka dun. O filanan, an nana n nana to wula kɔnɔ don don, n donna wo kɔnɔ, parce que n'i ko donso, i ko ko la gɛlɛn kɛbaga, parce que ne ma don ko la gɛlɛn de, i bɛ se ka mun ɲɛfɔ? Dansɔgɔ. F'i ka don ko la gɛlɛn de ka se ka don ɲɛfɔ. N donlen ko la gɛlɛn min na, o sɔrɔla wo kɔnɔ don nɔfɛ. Dansɔgɔ. N donlen wo kɔnɔ, n ye bala kelen faga ka fila faga, sabanan n y'o faga, n tilala ka taa, n ko parce que n ko ma se wo dan ma, k'i b'a sɔrɔ n ko bala wɛrɛ bɛ ɲɛfɛ. Aa karamɔgɔ, n kelen de tun bɛ wula kɔnɔ. N tilala ka dɔn tuguni, ne donlen, i bɛ i fufu i disi kan ka don laban yɔrɔ, i bɛ taa cun dingɛ kɔnɔ. Bon, n cunlen dingɛ kɔnɔ sisan, n sɔrɔla ka tɔrɔsi munumunu. A ka bon ni ni an filɛ yɔrɔ min na tan, a fana ka bon n'o ye. A ka sumalen, i b'a fɔ ko gilasi. Munumunu n'a ka tɔrɔsi munumunu ka wo kɛrɛfɛ côté lajɛ, n taara wo kulo sɔrɔ yen. Dansɔgɔ, a ye nin lamɛn, a ka partager dɛ. Dansɔgɔ. N taara wo kulo sɔrɔ yen. N ye wo kulo sɔrɔlen, wo kulo ko aa, ko donsokɛ, k'i ja ka gɛlɛn dɛ, ko mun y'i se yan? N ko sogo faga de ne se yan, parce que n'i ko donsokɛ, ko sogo faga la kosɛbɛ. N ko sogo faga de ne se yan. Ni wo kulo kɛlɛla, a ye n ka tɔrɔsi ampoule ci, tɔrɔsi ma mana tuguni. O fana ye mugu ci a la. O kulo fana ye n kɛlɛ, an ye ɲɔgɔn kɛlɛ fo n sera wo kulo la. N selen wo kulo la sisan, n fana sɔrɔla n ko n bɛ bɔ yɔrɔ ɲini, n ma bɔ yɔrɔ ye, parce que n f'i ɲɛna, ni Ala de b'a la k'a fɔ, n tɛ ka nkalon tigɛ. N fiyɛlen wo kɔnɔ, o ye bamanankan ye, n ɲɛ tɛ yɔrɔ la, wo kulo ye ɲɛ minɛ na. Bon, n b'a la ka bɔ yɔrɔ ɲini sisan, n ma bɔ yɔrɔ ye. Aa karamɔgɔ, n mɛnna wo kɔnɔ dɛ, depuis sɔgɔma fo wula fɛ. Dansɔgɔ. N bɛ wo kɔnɔ munumunu na, n ma se ka bɔ da ye. O laban na, n nana bɔ da ye, n sɔrɔla ka bɔ, parce que n dontɔ la, n ɲɛ balan bila wo da la. N ko an ka hali ni i sara wo kɔnɔ, ni n balan bɛ da la, u b'a dɔn k'a fɔ ko karisa donna yan. O de y'a kɛ n dontɔ la, n ɲɛ balan bila wo da la. Ala nana kɛ n ma sa wo kɔnɔ, n bɔra. N bɔlen sisan, n ye n balan kɔnɔna lajɛ, ni n fila ɲamafila ye ɲɔgɔn ye. N sɔrɔla k'o kɛ ko ɲa ɲa yɛrɛ la, n fana ye sogo ninnu to yen ka tila. N taara dugu min na donso la, olu mɔgɔ ninnu wele k'a fɔ a ye taa nin kungo yɔrɔ in na, n ye n bala hakɛ in faga ye, a bɛ taa nɔfɛ. U nana sogo ye, ko aa, ko dɔ k'i ta de sogo ye dɛ. N ko ayi, n k'a ye sogo ninnu dilan. U ye sogo ninnu dilan, o kɔni kɛ, o fana kɛra o cogo la. O filanan, n ka kalanden dɔ bɛ yen n'u b'a fɔ ko Solo, ale bɛ bɔ Kucala. O delila ka tunu nɔfɛ wula kɔnɔ, fana juguyara kosɛbɛ. Awɔ, dugu bɛɛ bɔra k'a ɲini su fɛ, a ma se k'a ye. Bon, fo o ɲininibaga ninnu fana na, mɔgɔ caman tununna o fana na. A kɛra kamanagan yɔrɔ fila ye. Kuma lasurunya na, Ala nana kɛ u bɛɛ yɛrɛ foyi ma kɛ mɔgɔ si la. An kɔni kɛ n bɔr'o kɔnɔ. N'i ye ɲininka o yɔrɔ la, o yɔrɔ jaabi o. Awɔ. Sajɔla ni komi to sɔrɔ du doso ani ne sɔrɔ du nin ka di anw ye ka cɛbakɔrɔw yɔrɔ dɔn minnu bɛ cɛya kuma fɔ, o de bɛ anw fari kalaya kosɛbɛ. Sinbo i dansɔgɔ ni ko i ni ko gonna taama, an b'a f'u ɲɛna k'a fɔ ko cɛw cɛla bi i bɛ fara cɛw kan ka da kan maa caman bi ka zorodoroki don ka yala mugu ni kisɛ bɛ maa caman bolo, nka i ma don ko bilenna. O de kama cɛya kuma fɔyɔrɔ ti gabuguda la yen. O de kama anw y'i sɛgɛrɛ ka na masala i fɛ k'i ka dosoya siraw dɔn, i donna cogo min na, i ye baara minnu kɛ dosoya kɔnɔ. O tuma nin bɛ fɔ kun bɔ i dansɔgɔ ni ko. An karamɔgɔ, doso dɔw bɛ dosoya kɛ, u b'a kɛ ni laturu ye. Dɔw yɛrɛ bɛ dosoya kɛ, u b'a kɛ, u bɛ laturu da, u bɛ jiri kɛ, u bɛ tila ka ko wɛrɛw kɛ o kɛrɛfɛ. E ka dosoya kɔnɔ, donc i bɛ laturu fana da wa? Karamɔgɔ, n'i ye ɲininka o yɔrɔ la, o yɔrɔ diyara n ye kosɛbɛ. Dosoya kɔfɛ, ne bɛ laturu da ka yiri bɔ, parce que n'i bɛ sogo faga, n'i tɛ yiri bɔ, i ka sogo faga tɛ taa ɲɛ. Dansɔgɔ. N'i bɛ sogo faga, n'i tɛ laturu da, i ka sogo faga tɛ taa yɔrɔ jan. Awɔ, ne b'o baara fila kɛ, yiri ani laturu. Awɔ. Mais i ye laturu ko in kalan dosoya kɔnɔ wa, wala yanni ka kɛ doso ye de i ye laturu in kalan? Yanni n ka kɛ doso ye de n ye laturu in kalan. N ko laturu bolodɔn karamɔgɔ o ko Banbugu ko cɛkɔrɔkɛ ta Bafinga sama bɛ sɔn k'a dɔn. Karamɔgɔ Keba, an ye dɔ lamɛn. Karamɔgɔ Keba, dɔ kɛra, an ye dɔ lamɛn. Karamɔgɔ Vie Banjugu Tinti Vie, an ye dɔ lamɛn a ka fɔlenw na. Don nataw la an bɛna jamukan in tɔ, an bɛna lamɛn ɲɔgɔn fɛ. A nana cogo di laturuko kɔnɔna la, a ye baara minnu kɛ dosoya kɔnɔna la, an bɛna da se olu tɔw ma. Jamukan in ye lɛri kelen bɔɲɔgɔnko de ye, an masala n'a ye lɛri kelen bɔɲɔgɔnko kɔnɔna la ka se ka kuma. Ayiwa, ale yɛrɛ ka baara kelenw ka dosoya la, ani dosoya bɛ lahalaya mun na bi, kungo yɛrɛ bɛ lahalaya mun na bi, ani ale yɛrɛ sera ka mun kɛ jamana ye. E ye doso ye, i bɛ laturu da, i bɛ fura bɔ, i bɛ ko dɔ dilan i yɛrɛ kun ye, nka i sera ka mun dilan jamana ye? A ye min kɛ jamana ye dogo na ni kɛnɛ kan, an y'a ɲininka o la. Ka da kan jamana ka bon ni bɛɛ lajɛlen ye. An b'o fɔ dɔnnikɛla cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen ye, an kana an ta kɛ k'a fɔ an bɛ fura dɔ bɔ dɔrɔn k'a di maaw ma k'an dayirimɛ ɲini, nka an ka jamana in makaran. Ni min bɛ se ka min kɛ jamana ko la, a kɛ i ka jamana in makaran. Jamana in ye bɛɛ lajɛlen ta ye. Nka bi mun de kɛra? Bɛɛ ye jamana da kɛrɛfɛ ka tɛmɛ ni boli ni kunja ye. Keba bili ka boli dɔn dɛ, n'an ma co an bɛ jɔ. I ɲɔgɔn dayirimɛ ɲinina tɛ, jamana de bɛ yen. I ɲɔgɔn fura feerela tɛ, jamana de bɛ yen. O tuma k'i ka jamana de kɛnɛya fɔlɔ, ka jamana wuli k'a jɔ a sen kan, ka jamanadenw kɛnɛya. Nka bi ayiwa, a k'o fɔ man di bilen koyi. O tuma nka nin bɛɛ n'a ta, an b'a fɔ mɔgɔw ka dosa bila o minɛn kɔnɔ, parce que n'i dosa bila minɛn kɔnɔ dɔrɔn, i baloko bɛ ɲɛ. I tɛ fɛn dun, i ta ti min ye, i ti maa janfa, i ti maa namara, i ti nkalon tigɛ maa ye. A bɛ fɔ o de ma ko dosokɛ yɛrɛ. Nka maa min surafana ye walifɛ, i daraka ye walifɛ, bilahi i tɛ se ka kɛ doso ye. N'i y'a kɛ ni kɔnɔntɔn ni sanɛ y'i to dankun t'i to, bilahi. O de kama an b'a fɔ ko dosoya, fɛn min jɛlen don ko dosoya tɛ yen, nka maa caman de b'a fini don, maa caman de b'a fɔ i da la, ani a yɛrɛ yɛrɛ don, olu tɛ kelen ye. O tuma dosow ka dosoya bila minɛn kɔnɔ. An bɛ taa Jigi Jakite, a ye funankɛnin dɔ wuli k'a jɔ, madarasa kalanden don, Bira Danbele. Keba, ne bɛ taa e fan fɛ, e ka nin funankɛnin bɔ k'a yira an na tamani. A y'a wuli k'a jɔ, nin y'a san 2 de ye. San o san n'a ni Jigi kɛra ɲɔgɔn na, a bɛ dalu dɔ d'a ma. E ka funankɛnin bɔ k'a yira an na tamani. An ka ɲɛma da ka fɔli kɛlɛ fɛ. Jigi ye fɔli k'a kun ka wuli k'a jɔ, an ka jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. O da sɔgɔ ni ko. Birale sanuko ko tɛ birale dalilu ko tɛ mɔgɔninfinya min bɛ birale la n b'i bɔ i la mɔgɔya la fɔlɔfɔlɔ man di dɛ. A den kalo kɔma di jalo n'o kuma kɔnɔ la dɛ. Niri wala ngongonyo ni wala kongrongonyo ni wala karokenyo ni wala simugenyo ni wala nete ni wala ya biraka bo damele birale birale wala ni to. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله الواحد القهار. Ba foli bɛ karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen soma moro bolo fila dɔn kɔ ne ye kalanden de ye jigi ka bɔ yen nɔ la k'i jɔ nin kɛnɛ in kan yan sisan sisan n b'i ka bara da tigɛ 2000 mɛ n b'a fɛ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan. Cɛbilen ko ko ka bira fo ko bira taara ale bonya Maru fɛ yen te ni sukaro la ko k'a d'ale ma k'a bɛ bira fo o la kɛnɛ kan. Ɔ bira yɛrɛ dɔnbaga caman bɛ kɛnɛ kan karamɔgɔjigi ko maa bɛ jɔ tɔmɔnɔngɔni dɔ la n'i panna kunna kulusi mugu bɛ to gulon da la k'i kana hinɛ a la dɛ a bisi ɔhɔ a ni tigɛ Dansɔgɔ a ye mankan da dɔɔni. A fila bɛ birale ni so yiritigi birale ni so dagatigi birale ni so laturutigi birale ni so. Birama ŋɔni mɛra fɔlɔ fɔlɔ min na u ye n kala laturu sufɛla la ka n kala laturu tilekuna fana la ko barika. N'i y'a ye ne bɛ ŋɔni bɔ soma denmisɛnnin ye siɲɛ fila u y'a sɔrɔ ne ni faralen fɔlɔ fɔlɔ min na fɔlɔ fɔlɔ ɲɛnabɔlen dɛ. Ni fɔlɔ fɔlɔ ma ɲɛnabɔ ne kɔrɔnin tɛ ŋɔni f'i ye ɲɛjugu ye ma ye bira bira ɲɛwala la jameleden ya birale ɲɛwala ni so. Mɔgɔ ma ɲi mɔgɔ ma ɲi fila fɔ mɔgɔ le mɔgɔ tɛ ko laban na. Jugu ma ɲi senkɔrɔ jugu ma ɲi bolokɔrɔ jugu ma ɲi senɲɔgɔn jugu ma ɲi kɔnɔfɔɲɔgɔn jugu ma ɲi laturudaɲɔgɔn jugu ma ɲi bira ka bon daminɛ bira le bira ɲɛwala ni so. Dansɔgɔ. Dansɔgɔ jigi n ye wari kɛ 4000 ye an ka taga. Dansɔgɔ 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 sabu ani bɔrɛ. Ni fɔlɔ fa malu ɲɛna fa malu birila dugumakolo dɔ yoko ma kɛ kelen kelen sa tɛ bulon na ci worokɛbaliya kɔ. Walahi n ye n fa Malu su jansa tɛrisi 1000 ka wari kɛ 5000 ye. Dansɔgɔ. Ka don o don ale ni sini ka di ye miirisa siman tɔni duuru la i ka kɛ k'i ka dugukolo jɔ lɔkɔrɔsiriw barika habira ale ne wula la yiritigi burama ye ne so rofere ba ye ne wula sayasila ba ye ne wula la ne so lomiliya dibi di tan ne wula ne so ayo ŋɔni bɔ soma denmisɛn kan ne wula a tɛ ŋɔni bɔ soma denmisɛn kan bɛɛ ka dɔn saya tɛ bolo la. Dar dar Dansɔgɔ. Ayiwa. Ni ye Jigi, karamɔgɔ Jigi, ale ni Bira Danbele, olu kɛra ɲɔgɔn na 20 janvier kɛnɛ kan. Lieutenant ta tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ, an ye nin fɔlisen fana lajɛ. Aw yɛrɛ y'a ye k'a fɔ fɔli nin kɔni, aa, a ma kɛ basi ye ko an n'an bɛ dɛsɛ gɔninko kɔnɔna. Cɛkɛnɛ kɔni ka layidu ko, aa, maa caman bɛ layidu caman ta gɔnifɔyɔrɔ la. Keba, kana to ka bɔ i kunna dɛ, n'o tɛ n'aw jɛnsɛra ye kaban wa sitanɛ tun b'a golo la, sitanɛ bɔra ka ban, baara banna, aw ti ɲɔgɔn ye bilen. Aa, o ti kɛ dɛ, a layidu timeli a maa ka dɔgɔ dɛ. Ɔ o kama ne b'o fɔ gɔnifɔyɔrɔ bɛɛ lajɛlen la, ne m'a ta kɔni, ayi, an ka dala ma n bɛ nin kɛ, ayi, hɔn, nin filɛ, o ye tiɲɛ ye, o y'a tiɲɛ ye. Ɔ kunun maaw tun bɛ maloya, maaw tun bɛ siran layidu tali ɲɛ mun tɛ se ka mafa. Nka bi kow fɔli ka nɔgɔ ka jama hakili salo dɔrɔn, nka timeli ka gɛlɛn dɛ. Ne bi baara kuncɛlen Jani sanfɛla la, an bɛ foli kɛ ka taa bɛɛ lajɛlen la. Maa maa kun bɛ k'an lamɛn nin waati in na, k'an filɛ fana Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ Jani ka donsow ka jirikɔrɔ baro a bɛ se ka fama an ma dɛ, k'a sababu kɛ taama ye. Wa an b'o fɔ an lamɛnbaaw n'an filɛbaaw ɲɛna k'a fɔ Jani, anw sigilen tɛ an nɔ na ka kow mɛn ten ka baara kɛ u kan. An bɛ taama de ni se se min n'a kalifalen don an na, an ka moyen bɛ se k'an bila ka taa yɔrɔ min na, an b'an boli ka taa o baaraw kɛ ka segin ka na, walasa ka se ka jamanadenw bɔ fili la ani ka jamanadenw kunnasiri tigɛ ka bɔ jamanadenw na seko ani dɔnko nasiraw fɛ. O kama nin dɔgɔkun tɛmɛ fila tɛmɛnen na, an tun bɛ an senna taama la, an ye Bamafile, ale bɛ Bafulabe yɛrɛmara kafo, Bafulabe cercle fɛ, an taara ka taa Vieux Kante masala yen nɔ. O masala tɔ, an bɛna labɛnw sabati walasa araba nata an ka se k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. An bɔra yen, an taara ka taa waliya donsoba Mahamadi Sisoko Tanbafitu Mahamadi, an b'a fo nin kɛnɛ kan. An taara ka taa ale ka donsow ka futigɛ, an taara ka t'o kɛnɛ kan, aw ye caman sɔrɔ o la, nka a tɔba yɛrɛ bɛ kɔfɛ futigɛ in kun na nin ye, an bɛna o bɛɛ lajɛlen di aw ma don nataw la. O kuma, an bɛ foli k'aw la, ka dɔw k'aw ye, ka dɔw ɲini a bɛɛ lajɛlen fɛ, ka dɔw kɛ Jani ye. Wa an b'a ɲini an ka seko n'an ka dɔnko tigilamaw fɛ, aw min ko ko jamana seko n'a dɔnko, ayiwa, an b'aw ka bila la koyi. N'aw mago sɔrɔ an na su ani tile, Jani bɛ aw ka bila la seko ni dɔnko nasira fɛ. An bɛ se ka min kɛ, an b'a kɛ. An y'o fɔ k'a fɔ anw ta tɛ maa ka tɔn sinsinko ye, an ta tɛ maa ka dahirimɛ ɲini sira baara ye, anw ta ye faso ko de ye. Ka da kan ni maa y'i bɔyɔrɔ dɔn, i taayɔrɔ t'i lafili, i na se ko ɲuman i seyɔrɔ la. O de kama an ka seko n'an ka dɔnko y'an bɔyɔrɔ dɔ ye. An kan k'an wasa don an ka jamana seko n'a dɔnko la, walasa cogo min na an bɛ se k'a to denmisɛnnin minnu fana ni olu bɛ duguma, olu n'a dɔn k'a fɔ ko jamana bɔra yɔrɔ jumɛn. E jamana lafili de nana se nin bɛɛ lajɛlen ma. Kunun kɛba cɛw tun bɛ yen, o tun bɛ jɔ jamana kɛlɛcɛw ɲɛfɛ maa kelen pewu dɔrɔn. Mugu tun b'a kɛ sankisɛ, a tɛ bi cɛw kan. Nka bi kumaba fɔbaw cayara, koba kɛbaw dɔgɔyara, bɛɛ kɔni se ko dɔ la, nka kalan tɛ maa si la. Bɛɛ bɛ ka baara kɛ ni photocopie ye. Ɛ n karamɔgɔkɛ ka karamɔgɔkɛ ka karamɔgɔkɛ, o fana ta karamɔgɔkɛ, o ka photocopie b'an bolo, an n'o bɛ yaala na, an t'a tɛna dɔn bilen. Ɔ o kuma, n'i wulila sabu ɲini na bi, aa, kiba baara b'i bolo dɛ, i senna samara bɛɛ b'i tigɛ. Kow ti nin ye. An ka kow kalan, k'an ka seko ni dɔnko don ba la, ka kow kalan. An kana ɲɛbɔ etaziw fɛ, an kana ɲɛbɔ mobilibaw fɛ, an kana ɲɛbɔ bazirisi camanw fɛ, an ka ɲɛbɔ an danbe fɛ, k'a dɔn k'a fɔ dɔnnibaa kun bɛ se buguri la. O de kama a bɛ fɔ donsow ye ko ayiwa, si binna donso ni kunu binna donso, donso de bɛ etayi to a bolo ka taa kungo rɔ k'i da duguma. A b'i da duguma. An ni miliyardɛriw ye kungo yaala ɲɔgɔn fɛ, ani jamantaw ye kungo yaala ɲɔgɔn fɛ. Kiba bilayi, dɔgɔkun kelen an bɛɛ bɛ da kungo rɔ, an bɛɛ bɛ da duguma, an bɛ tiga jeni ɲɔgɔn fɛ k'a ɲimi ɲɔgɔn fɛ. Ɔ nka yɛrɛ bonya tɛ donsoya dɔ ye. O de kama an b'a fɔ k'a fɔ ko ɲɛdɔnbali bɛ dɔ dɔn a kɔnɔ min t'a dɔ ye. N'i ye maa ye ka glacière ta ka taa sogo fa yɔrɔ, e kɔni y'a dɔn o ye bi donso ye. Ɔ n'o tɛ ka faralajiw kɔni to yen, o ye donsokɛ balo ye, wa o yɛrɛ fana ye donsokɛ kɛnɛya kosɛbɛ. O tuma an bɛ bi ta jɔ yan, waati koronnen don. Aw ni ce ka kulomajɔw n'a ka filɛliw la. A y'a partager, ka aimer, ka commenter, ka an dɛmɛ, walasa cogo min na an na se ka don nata jɛmukanw ka se k'olu fana sigi ba la. Aw ni ce aw ka kulomajɔw n'a ka cɛsiriw la. A kan bɛn araba wɛrɛ. Aw dansogo, aw ni ko. Kɔndɔrɔndenw a ni ce, sanadenw a ni ce, donsow a ni ce. Kɔndɔrɔndenw a ni ce, sanadenw a ni ce.